Maliens foli ani tanu amba krengen wati na kanyese fasa jama bela jelema che muso dimsen mabakoro dunan dugule malika manaka jiya yoro krengen ma ayasi peplu ame klegana foli ta kanyese obela jelema ni watina kalo na ka fako biye kari février kalo kletan duru samba fla muga aleni woro malolo ne ka fo bi somadena armée opération bado sigisinga krengen ma ikadu ngafo kidalika fe no wiliga jodo sabatira kanyesi armée ma okuna fono amene olodi oma o watikele ngona menaka ko feno barabado la benaka nyasi armi manga ay repousser ni watina amene okuna fono la se oma katase anga dugni dala ma mamu sirbi kadu nga fo ale ko ni bamachu ni akumenyo na suro o kibara amene la se oma ne okuna fono bagro bo amene do mundo do nyana ko wala awye ma fo ko bismillah aga bo wona kuna fono sanve ne awatu sele ina fa kuna foni bagurba kuna nya la si o ma chukumi am wati mina fo bi ni ata jate mine bi so ma dena ansongo marabolo kono ba ma ci jekulu tikala mo kono wala ku jo anga kuna fonu soro len ko fa ka ira ka fa ku be ngani wala ke ga nyasi armée malima ka ben so ma ne ka kanye wolom vlan wati wi nga wati kele ngono armée kono wala ki jo ka jo bela jelena kan nunu ngoni ga ateki ko folen ka repousser o humun kele ngono ye fera bela jelen tige ni marabolo ngono ka se ka fera bela jelen tige bama chu kon be wuli ka jo fon fena ka bela jelen ngoni ka adan sraka ami domina fo bi o temelen ko sa mimi talike anga artiste bado mamu sirbe numéro 2 sura ale boto kulugani ka fe no ka kunda bama ko ka daga kun tara nyana jela kulugani kerengere ma anga gusu bala fola no be talike mariam bagayugo ale trophée bami soro ka bo angleterre ko fe no kana o gumu kono ale kun tara o nyana je kana ga trophée di baro ko misena kulugani marabolo kono kunu ale tara eno ikado nga fa folu kono kelinga bampeu mi talige mamu sirbe anina ka délégation wula ko kunda bamako kan nga yanu ka bamako la soro ala ta ko fe unana kana se dugu dola min nana ke sababu yi ikado nga fo fero tigara ka nyasi uma bamajo wole tigara mo ko ni fe bamajo kelinga wuli ka jota ka nyasi ikado nga mamu sirbe naka foli ke lo ko ma uye fuyi ko ni sigisinga mama ko ni meno ikado nga fo ya bela jele ngonda adisiga ka ufuyi o hukum kelen ngono imam sirbe yara mine ka yara ka fako lanyini mbala ani hakilna mbala ko okon ni wasabatile muso fa fa ngombe cha fa ngombe ya bela jele mbala bela jele misaka ka dima soro ko mina ngami talige imam sirbe la ikado nga fo ukunye tega alela suro ale sira ubulo ngabi so modena ikado nga fo kuna fon la selingo nga kuna fintikila ko masuro fintikila ko wula ku jo wati bela jele na ka momanu ke ga sika lu sigisinga juna nimba ma ci kofalon ka o poursuit ko no gen temba to tega bisaka kula chuko mina o kelu nga wala cha jugumen takanyasi anga jamana dindo ma no talika anga segundo ngoti kala ma dola o gumun kelengo no fintikala ko ni mamalu baraw sigisinga ala nana na hanay so ma nega kanye wulum fula kana nega kanye segina kadu nga fo mamu sirbe ko ni ale saraka bon ni ma ko folombulo ayaga dema la soro ka ben so ma nega kanye kononton bumako ko fino wati kelena ikadu nga fa nunga fuyu ko fe uye mawo ka telephone ngoni yo o mina katanu uye yami wati mina fo bi ngai ka donga fo ambe domina fo sisan ala barika la mamu siribe ale koni ale ka dema la soro here ani baden kona chugumina ay kuna fo ni soro nambore amina juila ko fe ni watina juila ka donga fo uye fero bela jelen tige singa uga sous préfet koni ale mina ni watina fana ani juila ni ngonche kunu aga buluga jo konna na ka donga fo kun kelu nga fera tige singa kaseka buma ko ri segere nga sokoma nega kanyeta ani kelen watu konna uye juila sous préfet uya koni mine mamunu ya mino kera bama ci jegul tigala moye mamu no bugula tege mado ame wati mina fo bi wenu wiliga jo bela jele woni sigisinga ikadu nga fo kaseka anga sous préfet ka o mine nga mamu ni mine ikadu nga fo sera o ko fe ayrana ga fo ni ata ga jete mine ni ma ko fo lewu hukum mi fe ga bingana wala ta nyasi anga dugo do mano be talige kalfa bugula kalfa bugu ni ata ga jete mine o be fana ani julan nyogonche ni ma ko fo lewu wiliga jo sabati ka o nyasi yema hukum nga bingana wala ta nyasi ululema nga ala nana ka nay yani bingan wala ka nyasi uluma bakara kalma jono soraka unyasi anga sous préfet temetola koni wi tegeke alela mamuno de kadu nga fa manani boyangu nyini ko fe ani kuna fonu munna nyo soroka bodu do yoro mananne kumeni wala bela jelena kasika o sabati boka daka ukumi yala yara la ikadu nga fo ka hira ka fo kumna fera bela jelen tika mina sika ga nyasi mugoma o hukumu kilengo na ikadu nga fo ni watina anga lakana tikila mo kono kelen ka wuli ka jo bela jelen sabati mi metale ka sous préfet ale bisaka ajabala la soro juna choko mina
bawo ka da kan ya taga jɛdɛ ni mo mɔni wale kɔnɔna na ni waati na kɔni armée kɛlen ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan maa o maa de bɛ yen nɔ ko i bɛ kunnafoni kalama nin ko la ani fana bamaji wale tigilamɔgɔw kɛlen ka nin wulikajɔ min sabati o wulikajɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka da ɲɛnamaya cogo min na bawo ka da kan o kɛlen k'a yɛrɛ k'a fɔ ko impossible tɛ jamana in kɔnɔ nin waleya mun n'a taara ka ɲɛsin an ka sous-préfet kɔni ma fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan joona joona ka dɔn k'a fɔ a ka se k'a ka denbaya kɔni sɔrɔ wulikajɔ min sabatilen don i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana finitigilakaw bolo waati min n'a fɔ bi ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ ni marabolo bɛɛ lajɛlen ma n'o ye Fana ani Dioula ni ɲɔgɔn cɛ la. N tora kunnafoni kɔnɔ nin waati in na i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka finitigilakaw ye wulikajɔ dɔ sabati Kayi marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnma maa minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ ka maanifinw arnaquer k'o bololafɛnw minɛ u la cogo min na ni an b'a fɔ o ma ko cunette mɔgɔw i ka dɔn k'a fɔ opération ba dɔ sigira opération min n'an b'a fɔ o ma ko Kokajɛ Kayi marabolo kɔnɔ o opération nin senfɛ ka bɛn ni i ka dɔn k'a fɔ ntɛnɛn tɛmɛnen kɔni u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ n'u kɛlen ka fɛɛrɛw tigɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka maanifin bololafɛnw minɛ la cogo min n'o ye cunette ka mɔgɔw arnaquer k'u ka nafolo kasabi bɔ u kunna cogo min na o hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ Kayikaw fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn commissaire principal Tamba Ura Demba Diallo ale min ye directeur régional de la police ye ale ni ka fara i ka dɔn k'a fɔ commissaire ba kan yen nɔ n'o ye Kayi commissaire principal ye Mohamed Basiru Kumare olu n'u ka cɛdenw wulila k'u jɔ i ka dɔn k'a fɔ ka tɛgɛ kɛ nin maa kofɔlenw kɔni an bɛ waati min na fɔ bi maa 13 i ka dɔn k'a fɔ nin waati in na tɛgɛ kɛra olu la n'a bɛ taa ka t'i jɔ muso 5 bɔyanko o b'a la ka taa se cɛ 8 ma o kɛlen ka wele bila maa o maa bɛ yen nɔ k'a fɔ ko i kɔni kɛra ninnu maa kofɔlenw ka victime ye Kayi n'a marabolo kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ u ka commissariat la waati min na fɔ bi kɛrɛnkɛrɛnma ka commissariat min sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayi chemin de fer kɛrɛfɛla yɛrɛ ma u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni fɛn b'a to wulikajɔ min kɛra ka ɲɛsin u ma o wulikajɔw ka dɔn k'a fɔ a ka se ka ko bɛɛ lajɛlen ka da ɲɛnamaya kɛnɛ kan cogo min na min bɛ kɛ sababu ye ni maa kofɔlenw ye wulikajɔ cɛjugu min sabati ka ɲɛsin u ma a baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka dan sira kan cogo min n'a fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an tora o kunnafoni kelen kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ min bɛ tali kɛ Sikulu ni Zezani marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnma o bɛ région min na o de ye fɛn min ye Asinana commune kɔnɔna ye n'ale bɛ Madagascar fɛ a yirana k'a fɔ bingani wale dɔ taara ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ u ka dugu ma bilan min kɔni arizera la o de ye maa 20 bɔyanko olu kɔni tora ni explosion in kɔni na i ka dɔn k'a fɔ a ka ca maa 7,000 ani 200 bɔyanko minnu kɔni bɛ yen nɔ ni waati in na ko olu kɔni y'u ka sigiyɔrɔ kɔni bila ni cɛnni wale senfɛ autorité kɔni y'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ni waleya cɛjugu min taara ka ɲɛsin u ma a waleyaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dan sira kan cogo min na fɛn b'a to sini ma sinikɛnɛ ma ni waleya cɛjugu ɲɔgɔnna wɛrɛ o kana se ka u ka dugu kɔfɛlen kana se ka o sɔrɔ cogo min na an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ nin bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni na an ye minnu sɔrɔ ka se ka u di aw ma Nɔs Media bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ sini an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni kura kɛnɛ wɛrɛw kan ka se k'o kunnafoni k'o ta k'o di aw ma laadira kɔnɔ an b'a fɔ aw ye ko aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn kunnafoni di kɛnɛ wɛrɛ kan.